Ziiri kamalenin saba. Nin kɛra kamalenin saba ye minnu tun ye terimaw ye. Ala tun ye dɔnniya dɔ kalifa u kelen kelenna bɛɛ ma. Fanga tun bɛ kelen ɲɛji la, n'o tun ye gɛlɛya walima kɔnɔnaganko sɔrɔ, o tun bɛ sin ka kasi ten. N'o tun kɛra, o ɲɛji tun bɛ sin ka bɔ ka kɛ baji ye ten. U ko tun bɛ nɔgɔya. Kamalenin filanan, barika tun b'ale dafiɲɛ de la. N'ale fana tun ye kɔnɔnaganko dɔ sɔrɔ, ale tun bɛ sin ka dafiɲɛ fiyɛ ten. O tun bɛ yɛlɛma ka kɛ funufunuba dɔ ye. Kamalenin sabanan, o ta tun ye kulekan de ye. N'o tun kulela, tasuma tun bɛ bɔ o da ka fan bɛɛ minɛ. Don dɔ wuladanin fɛ, kamalenin saba ninnu de filɛ ka taama dɔ boloda. K'u bɛ taa bɔ u terikɛ dɔ ye. Waati kɔfɔlen nana se min kɛ, u wulila ka taama sira in minɛ. U bɛ taa. Tile bin waatinin yɛrɛ sera ka bɛn n'u fana selen bada dɔ la. O kɛlen sa, u fana y'u sigi o bada in na ye. U tora sɛgɛnnafiɲɛbɔ in de la fo sunɔgɔ nan'u bɛɛ kelen minɛ. O kɛlen, bɛɛ sɔmiko la tuma min na, u ye waraba dɔ kulekan mɛn u yɛrɛ kɛrɛfɛ. Su kɔnɔ. O kɛlen, kamalenin fɔlɔ girinna ka wuli, ye dafiɲɛ fiyɛ, kɛra funufunuba ye, ka waraba fiyɛ ka fan bɛɛ tunu a la. Waraba k'a bɛ sɔmi ko la tuma min, kamalenin filanan sinna ka girin ka wuli ka kule. Fan bɛɛ kɛra sisi ni tasuma ye ten. Ka waraba ja tigɛ ka siran don a la aw ja. Tuma min na o ko a b'a yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ, kamalenin sabanan fana wulila ka taa kɛ kasi ye. U bɛ sɔmiko la tuma min, cɛ ɲɛji nana kɛ bajiba ye. Kamalenin saba bɛɛ ɲɛ b'u yɛrɛ la bajiba min sanfɛ. U ɲɛ b'u yɛrɛ la ka taa babolo wɛrɛ kan. Waraba bɛ babolo dɔ in kan ye. N y'o sɔrɔ yɔrɔ min na, n y'o bila ye. Ne balimaw, nin ziiri in b'a fɔ an ye ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ. N'a ko dɔn bɛ, i ko bɛɛ dɔn tɛ. N'aw farala ɲɔgɔn kan, o de b'a to aw fanga bɛ se ko la. Kamalenin saba filɛ k'o misaliya jira an na. Aw k'an bɛn kalansen wɛrɛ